بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أما دين تبشر الله جوا أما فوني سعينا كأولي من دو كدل الله في الله كهنة أنا ككيشة أنا كبركة الله كوجيدان كلنا بلا جلنكا أما الله الدنيا كفوا بشوينا أما بوركينا جمانا كا بوبو جلاسو سيا علينا ديونشلا أكمنا في بيان كرامو بدر علي هيدرا علي بيان بلوكرو كبيان على كربك سنايلان شوما نو يرى جبكالو تلموا أني ولون فلاشوي فمن برا لا سلولا شك محمد آدم درامي فمن برا لك لا سلولا نيجا سان كرامو كبلا سرال كوما السيد شريف بدر علي عثمان هيدرا أنجا جانغانيا مدافع لك أن سوداما لك أن جبوتو لك أن علي منو جدي أنا جمنا بوركينا فاسو لك بركة دارا جمنا لك الله كشي لك الله تام جمنا دون لك وسون دين جمنا بالك بلا فيا أنكر مغو أنا عندنا نيمغو ألاك دينا جدي بي ألاك دوما كلو كوكا بهاو ديني شهاب الديني كتب الزماني كتب المكتوم كتب المختوم نور المتلسم أين ربانية مولانا السيد شريف عثمان مدن حيدر أمبي بنياني كرامة سجاما نور تجما دولة تجما كأني على فعلا كشيني كنادي أناما أبي هير مني على فديانا أن الله را على كودي أناما أبي سرافون فين يدور لا ديان الله را على كنا كشاما على كوكايرك على يبنيا كما كرنا سمو بنيا كما نامبوراي أمبي أنكر مغو يرفو كرامغو من بامبول شوينا شرفو من بامبول شوينا أكيلا أما دوغو مغشيرا بوكاو بادو شرفو من بامبول شوينا نوي مولانا شريف بدر علي عثمان هيدرا أمبايني على في يا ربي على كشيني كنادي أنام على كنا لباني على كنا سطرة على كوكاكا على يا بنيا كم على كني سوابه على كسون من كان كراي ربنيا كم صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين يعني أنكر مغبوليتشي شوينا كومينني أو أمبلا جنبا كلام بيشو بلبل بدوي سلامي أكونو نبي فمي ماكو كراكا سنة إلى كراكا سنة إلى شو ني على سناما أمبو شو باينا ني على سنا ني أنكر مغبورا نلا يمين نغياي أبنو فنني أو بلا جني نغسنا إلى كرا فمي ala ya ke kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kira buyanai ka kira sankorota nai anika kafiru ku dankari Qur'anan kono Allah taala yare ku bada auzubillahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu Allah taala ko masaka sanu masamiya ka ciden sanayele masamiya ka ciden suratama ka bona maga kata Jerusalem Misri la o masayin ka sanu Israel o sanayele bayin o sufetama ala mo ke kira wore ni kira Muhammadu te o kira Muhammadu ni ala sona shuina an b'a fɛ ka kuma ale bɔnna o kan ala ye bonya min kɛ kira ye nin y'o bonya dɔ ye n'o ye sanayɛlɛ ye wa o bonya in o tugura kira la k'a ta kira la fo kira somɔgɔw ra kira bɔnnaw ra ala ye nin bonya kelen di u ma u ka bonya ani mɔgɔ si ka bonya man kan o de la Imam Shafi yu b'a fɔ a ka kuma dɔ kɔnɔ a ko kira somɔgɔw ma aw minnu mɔkɛ sanayɛlɛ la ala ye koba kɛ aw minnu mɔkɛ ye
ko ba min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ mɔgɔ ye imamu shafi ko kira somɔgɔw ma a ko aw kanu a bɛ wajibiya jɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ala de y'a fɔ a ka kuranna kɔnɔ hubbukum fardun fil qur'ani anzalahu kira somɔgɔw kanu sherifuw kanu imamu shafi ko farda do a bɛ wajibiya silama kelen kelen bɛɛ ma ala de y'a fɔ kuranna kɔnɔ a bɛ wasa dama n'i ko sanayɛlɛ ma kɛ e ɲɛna u mɔkɛ taara sana n'o ma kɛ e ɲɛna a bɛ wasa dama fo ka taa diɲɛ wuli mɔgɔ mɔgɔ n'i selila n'i ma sɔli kɛ ninnu kan ala t'i ka seli minɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i selila n'i ma sɔli kɛ kira n'a ka denbaya kan ala t'i ka seli minɛ o de ye n'i selila ka ban fo i k'a fɔ allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad mais k'a fɔ yɛrɛ dama allahumma salli ala muhammadin wa sallim kira fana ye an fara ka bɔ o ra kira ko n'an bɛ sɔli kɛ ale kan tuma o tuma an kana ɲina ale ka denbaya kɔ a ko la tusallu alayya salat al-batra a ko aw kana sɔli kɔtigɛni kɛ ne muhamadu kan k'a fɔ ala nɛɛma ni kisi ka kira muhamadu ye ka sin ka dan o ma parce que o de y'an ka laada ye allahumma salli ala muhammadin wa sallim ala kira ko an ka n'a kɛ n'an bɛ sɔli kɛ ko an ka sɔli kɛ ale muhamadu kan a n'a somɔgɔw kira somɔgɔw ala ye o bonya n bɛ fɛ ka mun fɔ nin yɔrɔ la adamadenw anw bɛ silamɛya de la bi silamɛya kɔnɔ mazabu ka ca taabolow ka ca an tɛna taabolo tɔgɔ fɔ mais taabolo kelen si tɛ yen silamɛya kɔnɔ ko alakira de y'a fɔ ko mɔgɔw a ye tugu nin taabolo nin kɔ o tɛ yen o tɛ yen taabolo kelen tɛ yen silamɛya kɔnɔ ko ala de y'a fɔ kuranna kɔnɔ ko mɔgɔw a ye tugu nin taabolo in kɔ o tɛ yen mais a ye tugu kira ka denbaya kɔ a ye tugu sherifuw kɔ kira y'o fɔ an ye parce que kira ko an ma a ko masalu ahli beyti fiikum ka safinati nuhin man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa ala kira ko cogo di a ko ne muhamadu somɔgɔw aw cɛra dugumakolo kɔ kan sherifuw bɛ aw cɛra dugumakolo kɔ kan i n'a fɔ nabilayi nuhu ka kurun tufana ji wulila tumana min na nabilayi nuhu ka kurun mɔgɔ o mɔgɔ donna a kɔnɔ olu bɛɛ kisira nka mɔgɔ o mɔgɔ banna ka don a kɔnɔ olu bɛɛ halakira wa alakira fana ko sallallahu taala alayhi wa sallam a ko ne muhamadu somɔgɔw sherifuw aw cɛra dugumakolo kɔ kan a bɛ komi nabilayi nuhu ka kurun o kɔrɔ ye di ni mɔgɔ min tugura sherifuw kɔ i bɛ kisi a kɛra komi i donna nabilayi ka kurun kɔnɔ ni mɔgɔ min banna ka tugu u kɔ alakira ko gharika i bɛ tunu ji kɔnɔ wa hawa i bɛ halaki ni alakira ka kuma ye alakira ma dan o ma alakira tilala tugun k'a fɔ a ka hadisa wɛrɛ la a ko alhasanu wal husseinu sayyida shababi ahlil janna a ko ninnu fila de ye aljina kɔnɔ mɔgɔw kuntigi ye hasan ni hussein ninnu de ye aljina kɔnɔ mɔgɔw kuntigi ye bon badenw ni ala m'a fɔ ko Dramé ye aljina kuntigi ye ni ala ko karisa de ye aljina kuntigi ye est ce que a fɔra ko min ye aljina kuntigi ye an bɛ tugu o de kɔ ka se ka aljina sɔrɔ wa walima min tɔgɔ ma wele aljina kora an bɛ taa nɔrɔ o de la han an bɛ tugu aljina tigiw de kɔ aljina tigiw ye jɔnni ye kira n'a ka somɔgɔw kira de y'a fɔ a bɛ Bukhari kɔnɔ a bɛ Muslim kɔnɔ a sahihaw bɛɛ lajɛlen y'a fɔ silamɛya kitabuba bɛɛ kira tilala tun k'a fɔ a ko Fatumata min filɛ nin ye
sayyidatu nisa'i ahli aljanna ako aljina kono muso kuntigi do boni Fatumata kɛra aljina kuntigi ye Fatumata denw kɛra aljina kuntigi ye kira yɛrɛ kɛra aljina tigi ye imamu Ali ye aljina tigi ye est-ce que an bɛ tugu aljina tigiw kɔ wa walima an bɛ tugu jɔnw kɔ bamanankan mɛnnaw b'a fɔ ten bamanankan mɛnnaw ko ten ko yani i ka tugu to tobila kɔ ka yaala to tɛ dun ka fɔ mɔgɔ min kɔ gɛrɛ o la yani i ka tugu a tobibaga kɔ a tɛ dun ka fɔ min kɔ fiyewu a ka ca Ala fɛ n'i tugur'o la to tɛ ban k'i to yen o la a bɛ wajibiya anw ma tant que n'a y'a sɔrɔ an bɛ kisi ɲini tant que n'a y'a sɔrɔ an mago bɛ aljina na a bɛ wajibiya an ma a fɔra ko minnu ta ye aljina ye a fɔra ko minnu ye aljina kuntigiw ye a bɛ wajibiya an ma an ka tugu olu kɔ n'an tugura olu kɔ an bɛ kisi sɔrɔ nka n'an ye olu kɔ bila an ni kisi cɛ bɛ janya o de la aya wɛrɛ la Alahu Taala yɛrɛ nana fɔ Kuranɛ kɔnɔ Alahu Taala ko a ka kira ma a ko qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba Ala ko kira ma Muhammad a fɔ mɔgɔw ye tumana min na u ye kira ɲininka ko Muhammad i ye sɛgɛn min kɛ adamadenw ye i ye tɔɔrɔ min kɛ adamadenw ye i bonna ni kabakuru ye i kun sɔgɔra i ɲin karila silamɛya nɔfɛ i ye nin sɛgɛn min bɛɛ lajɛlen kɛ anw bɛ se ka mun de kɛ n'an bɛ se k'i sara Ala ko kira ma ko a f'u ye aw tɛ se ka dɛsɛ sara ni foyi ye illa al mawaddata fil qurba a ye tugu n somɔgɔw kɔ parce que mawaddatu ye fɛn dɔ ye arabukan na mawaddatu kanu lo mais kanu min lo ale fanga ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ kanu gansan kan n bɛ nafolo kanu n muso ka di n ye n denw ka di n ye nka kira somɔgɔw kanu o bɛ nin kanu bɛɛ lajɛlen sanfɛ fɛn min n'i y'a kanu ko i ka tila ka tugu a la Ala ye o de ɲini an fɛ silamɛw tanga ɲininen kɔ ka bɔ Ala fɛ ka bɔ ibilisa tɔɔrɔ ma an b'an sindi ni setigi tɔgɔ barikama ye Ala min y'a daminɛ ani Ala min b'a laban bonya bɛɛ lajɛlen bɛ segin masa min t'a la an b'an sindi ni a tɔgɔ barikama ye sinji kɔfɛ ni setigi tɔgɔ barikama ye an bɛ kisi nɛɛma caman ɲini Ala in fɛ a k'o kɛ an sigi kun ka su in na n'o ye Muhamadu alayhi salatu wa salam Aminata den ni Abdullahi den an sigira o min ka sanayɛlɛ su la su in na an bɛ kisi nɛɛma caman ɲini Ala fɛ a k'o k'a kan ka kisi wɛrɛ ɲini Ala fɛ a k'o kɛ kira bɔnnaw kan a sodenkɛ minnu jɔra silamɛya jigi kɔrɔ fo k'a kolonkolon ka se ne ni aw ma Afiriki jamana kɔnɔna la yan o kɔfɛ an bɛ kisi wɛrɛ ɲini Ala fɛ tuguni a k'o kɛ kira jɛɲɔgɔn ɲumanw kan n'o y'a ka sahaba ɲumanw ye sahaba minnu y'u yɛrɛ di Alakira Muhammadu Mustafa ma alayhi salatu wa salam ni kira dɛmɛli ye tiɲɛ sira kan fo ka taa se lahara don ma o kɔfɛ an bɛ nɛɛma wɛrɛ ɲini Ala fɛ tuguni a k'o kɛ kira mantun sanumanw bɛɛ lajɛlen kan mantun cɛ minnu ani muso minnu bɛna silamɛya in dɛmɛ fo ka taa se lahara don ma o kɔfɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka bɛn a n'a ka keleya foli ye n'o de ye Ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan an b'a ɲini Ala fɛ su in na an sigira hɛrɛ la yarabi ama Ala k'an wuli hɛrɛ la an b'a ɲini Ala fɛ su in sigi dabɔra kira Muhammadu Mustafa ka sanayɛlɛ ɲɛnamayali kama yarabi ama ne ni aw Ala k'an sanayɛlɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɔrɔta di an ma an ka baaraw la Ala ka labanko ɲuman di an ma an b'a ɲini Ala fɛ an donna bobo yan ka sɔrɔ hɛrɛ ko minnu bɛ yen Ala k'olu jidi an donna ka sɔrɔ tɔɔrɔ minnu bɛ yen Ala ka donni kɛ tɔɔrɔw bɔli sababu ye an b'a ɲini Ala fɛ hami minnu bɛ aw la kɛnɛ in kɔnɔ yan
maa minnu ye yan sɔrɔ ani minnu ma yan sɔrɔ fɛn o fɛn ka ŋaniya ni ala ta bɛ bɛn ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan ala k'an sago di an ma denko bɛ cɛ minnu ni muso minnu na nin kɛnɛ in kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka den barikama d'u ma minnu ta ye banako ye yarabi an ma ala ka lafiya di kɛnɛyabagatɔ minnu bɛ ala ka kɛnɛyaw jidi an nakun ye silamɛya dɛmɛli min ye burukina jamana kɔnɔna la ani diɲɛ jamana kɔnɔna la yarabi an ma ala ka silamɛya dɛmɛ ala k'an ka dɛmɛba ye ala k'an fara dɛmɛbaw kan ala k'an y'a dɛmɛbaw la ala k'an fatu silamɛya kan an b'a ɲini ala fɛ an balimakɛ min n'o ye mamadu madani hayidara ye bi de kun kan ka bɛn ale ka banni sayɛlɛma ma farafin jate la o la ala min sɔnna k'ale miniji dɔgɔya k'a tilan na an b'a ɲini ala fɛ ani silamɛ furuw bɛɛ lajɛlen yarabi an ma ala ka yafa u ma minnu bɛ o ni ala cɛ yarabi an ma ala k'o yafa min bɛ o ni jɔnw cɛ u ka dɔgɔya kama yarabi an ma ala k'o ta u ye an yɛrɛw saya b'an sɔrɔ don min na a ka sɔrɔ an n'a la bi ɲɔgɔn fɛ ala k'o latigɛ ala k'o k'a ka alaya bonya kama ala k'o kɛ sigi in bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasul karim o la sa bubakaw an bɛ segin k'an sinji ni ala tɔgɔ barikama ye ka tanu di ala ma ala min y'a latigɛ su in na k'an kafo ɲɔgɔn kan ale ala ka diinɛ tɔgɔ la a ka muhamadu mustafa ka sanayɛlɛ tɔgɔ la ka bɛn bi le 24 4e mois 2017 bobo kɔnɔna la burukina kabakolo kɔrɔ an bɛ ala fo ka ala barikada ala foli kɔ ka ala barikada an bɛ foli segi an mansaw ma an mansa minnu kɛra an ka diɲɛ labɔ sababu ye ka laban tuguni ka silamɛya sira tilennen jira an na ko maa kan ka tugu min nɔfɛ an mansa minnu kɛra sababu ye an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ sa an na foli segi bonyatigiw ma minnu n'a ka kan minnu kama ni ala ka diɲɛ ye an sera burukina dugukolo ka bi su in na o la sa an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin burukina jamanatigi ma n'o ye burukina président de la république ye an b'a fo ni sigiyɔrɔ in na ni silamɛya ka foli ye ka laban k'a ka gouvernement baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na o kɔfɛ tuguni autorité burkina bɛ an bɛ an ka foli lase u ma n'o ye apporteur d'uniforme ye minnu ye layidu ta u yɛrɛ kan ni jamana dɛmɛli ye jamana kisili k'o ni di o ma o la an b'u fo danti foli min na précisément o ka polisi n'o ye baki mɔgɔw ye o ka ɲɛmaa dɔ ye an sɔrɔ su in na ka na foli bila an na ka laban tuguni ka fara an ka su in na ko u bɛ su in na ɲɛnɛmaya an fɛ o la an bɛ foli lase u ma danti foli min na o ye min kɛ silamɛya tɔgɔ la yarabi an ma ala k'a sara u ye o kɔfɛ tuguni an bɛ bobo de kɔnɔna la dugu o dugu tigi de bɛ ala président kɔfɛ ale ta ye jamana bɛɛ ye mais i b'a sɔrɔ sigidaw la ani dugusenw fɛ i b'a sɔrɔ dugutigiw bɛ yen o la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka se bobo dugutigi ma n'o y'a jamanatigi ye nin kɛnɛ in kɔnɔna la o kɔfɛ an bɛ foli wɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka diinɛ baarakɛla fɛn o fɛn bi yan maa o maa y'a témoin ye k'a fɔ ko ala ye kelen ye muhamadu y'a ka ciden ye alayhi salatu wa salam an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma a ma mabɔ maa la précisément an na segin ka na comité musulman de bobo de burkina faso an bɛ foli lase o ma o ka président a ka représentant ye an sɔrɔ yan wulada in na ka n'an kunbɛn bobo yan o la an bɛ foli lase o ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma burkina comité musulman folen kɔ ani silamɛ bɛɛ lajɛlen folen kɔ an bɛna kɛrɛnkɛrɛn an ka imamu min bɛ an fɛ yan n'o ye quartier imamu ye Belleville imamu an b'a fo danti foli min na n'o ye Mohamed Zerbo ye su in na a y'a ka bonya to a la k'a ka maabaya to a la ka na fara an kan ko an ka su in na ɲɛnajɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a fɔ a ye ko a Zerbo a bisimila o tuma na a ye min kɛ ala ka silamɛya tɔgɔ la ala k'a sara o la
o kɔfɛ an ɲɛ b'a la gilikiba min filɛ nin ye k'a na su in na ka aw labaro su in na an karamɔgɔ dɔw de bɛ yen ale ka kalandenw farala ɲɔgɔn kan n'o ye Moriba ye Usayi Moriba ale ka kalandenw de farala ɲɔgɔn kan ka ni gilikiba in kala k'a di Gerebukɛ ma sa ka su in na ko n ka maaw baro n'a ye Ala ka diinɛ kan o la an b'a fo k'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen fo ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ su in na an y'a fɔ aw ye anw mana wajuli kama an nana dɔrɔn ka na an sigi aw fɛ k'aw lajɛ ka foli bila aw la ani ka dugawu ɲini aw fɛ ka kɛ Ayidara n'a denw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ansaru bɛɛ lajɛlen ka kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen o la su in na an bɛ yan o de tɔgɔ la o la an tilala wajulikɛla ale tilala a ka wajuli la a kan ka min fɔ Ala ka diinɛ kan an dan bɛ so kɔnɔ an sigi bɛ yen an tulo tun b'a bɛɛ lajɛlen na o la a ye kuma minnu fɔ kuma barikamaw de don kuma sabatilenw de don maa minnu hakili mana to nin na e de bɛ kɛ niyɔrɔtigi ye diɲɛ na yan e de bɛ kɛ niyɔrɔtigi ye lahara o la sa Jamiyatul Ansarudine an bɛ segin k'aw fo dan tɛ foli min na an tɛ sɛgɛn aw foli la mun kama aw ma sɛgɛn tile kelen Ala ka baara la o la maa o maa y'a yɛrɛ di Ala ma ni Ala ka diinɛ dɛmɛli ye o ni an n'o ka nafolo maa tɛ sɛgɛn olu foli la an ka nin tournée in kɔnɔna la n'o ye an ka nin munumunu ye Burukina jamana kɔnɔna la Ala sɔnna a ma an ye fɛn caman ye an ye fɛn caman mɛn Saka minnu wasara sɔma sama ye libali do dɛ jɔnni tɔgɔ la Jamiyatul Ansarudine o la a bɛ wajibiya an kan an k'o bonya masigi ansaru hali na an danna o ma su in na aw kan o b'a bɔ libali do dɛ an sera dugu dɔ la n'u ko ma ko Tugan Docteur So maa dɔ bɔra n'o ye Bangladesh maaw ye ka fara ɲɔgɔn kan ka na diplôme dɔ di diplôme de reconnaissance dɔ di ko ka taa di an ka cɛkɔrɔba ma n'o ye Sherifu Usmani Marani Hayidara ye diplôme jumɛn k'a fɔ ko a ye kalan k'u kunna ko diplôme de don wa walima k'a fɔ ko a ye dugawu k'u ye ko diplôme de don Saka o tɛ a ye diplôme jumɛn di ko ka taa di Ayidara ma ko cɛ minnu ni muso minnu y'a lamɛn ni o sɔnna ye ko a ye min fɔ ko maa bɛ diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ ni nin de ye et puis lahara hɛrɛ sɔrɔ ni nin de ye o tuma na ko olu ye bonya min kɛ Bangladesh maaw ye Burukina ye ko ka taa o de bonya masigi kɛ Ayidara ye a ka kalandenw ye min o la ne hakili la Ansaru aw de wasara o nana n'u ka diplôme ye u ye jumɛn fɔ ka d'a kan Bangladesh maaw ko Ansaru y'olu lafiya Tugan kɔnɔna la Tugan n'a lamini bɛɛ ko joli ko dɛsɛ ma maa si minɛ Ansaru ka joli dilen kɔ Allahu Akbar joli ko dɛsɛ ma maa si minɛ Ansaru ka joli dilen kɔ ko bɛɛ lajɛlen lafiyara san bi yɛlɛma ka joli tɔ to olu fɛ ni kelen dun kisili kira ko alayhi salatu wassalam a b'i n'a fɔ i ye diɲɛ bɛɛ de kisi Ansaru aw tɔ jumɛn bɛ yen o la su in na sa a b'aw nisɔndiya Ala ye Muhamadu Mustafa sana yɛlɛ bi su in de la ka bonya caman d'a ma ka bonya caman k'a ye o la min bɛ wajibiya an kan o de ye ŋaniya ɲuman sirili ye ani hami ɲuman sirili ye i ni balimaw ye ani sindiw ye o dɔrɔn de bɛ wajibiya i kan nin waati ninnu kɔnɔna la
ani ka lamɛnni kɛ ni basigi ni hakilisigi ni faamu ye fɛn minnu bɛna fɔ o kana taa k'i da o de bɛ ɲini n t'o ta bisa o dɔrɔn ne bɛ ɲini an karamɔgɔ o la donc su in na baara minnu n'o ko fɔra ala ye fɛn minnu bɔ kuranɛ kɔnɔna la a n'a ka maa ɲumanw ye minnu taara ka minnu to yen ka ala ka kuranɛ hayaw sabati n'a diyara ala ye su in na an bɛna an da don olu la o la dɔrɔn n b'a fɛ ka hakililajigi min kɛ an ka nin tournée in kɔnɔna la kumana min na an bɔra Bamako ka na se Burukina jamana kɔnɔna la an y'a lajɛ ka tɔgɔ dɔ ta o da an ka tournée in na n'o de ye an ka nin tournée in an y'a nommé ni tɔgɔ dɔ ye tɔgɔ jumɛn ala ye min fɔ a ka kuranɛ kɔnɔna la Muhamadu Mustafa ci kun ye min ye ala ka kuranɛ kɔnɔna la o ye jumɛn ye ala ko aw minnu dara ni ala la ka dɔn k'a fɔ saga kunu bɛ yen k'a dɔn ni ala bɛna taa aw ɲininka a ye min kɛ a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna la dogo la ani kɛnɛ kan aw minnu dara o la ala ko cogo di ko cramponnez-vous tous ensemble au câble d'Allah et ne soyez pas divisés et rappelez-vous les bienfaits de Dieu sur vous ni ala kuma k'a ye o la an ye nin de ta ka da an ka tournée la mun kama faamuntigiw bɛ se k'a dɔn wulikajɔ ninnu kun ye jumɛn ye foyi tɛ ni silamɛw ka bɛn ni keleya tɛ o dɔrɔn ne ye an bɔ Mali la ka Burukina kabakolo kɔrɔ la sɔrɔ an mako bɛ jumɛn na dɔrɔn silamɛw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka juruba kelen in minɛ ala ye juruba kelen min fɔ an k'an jija an k'o minɛ malgré hali n'a sɔrɔla e ye tijaniya ye nin ye kadiriya ye nin ye sazaliya ye nin ye wabiya ye nin ye sunama ye i k'a dɔn nin ye comment dire sufi ye an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na an ka kɛ balima ye an ka kɛ sinji ye an y'an ka tournée in tɔgɔ ta k'a da o de la wallahi ni nin sabatira tɔɲɔgɔn ni balawu fɛn o fɛn bi an ka jamana in kɔnɔ an ka diɲɛnatigɛ in kɔnɔna la ala b'i sɔn dɔ bɛ bɔ a la saka kuranɛ haya in bɛ a dafalen don a ma jɔsi fiyewu ala ka kuranɛ kɔnɔ nka kalanbaaw olu y'a jɔsi n'u hakilina ye saka n ko kalanbaaw y'a jɔsi n'u hakilina ye mun kama imam Keshki a ye nin de fɔ a ka kumakanw na a ko wallahi ale imam Keshki ma siran fiyewu silamɛya juguw ɲɛ k'a fɔ u bɛ se ka dankari a la a ko mais ale imam Keshki siranna jumɛn ye o de ye ko minnu ko k'olu ye silamɛ ye dɛ k'a sɔrɔ silamɛw tɛ dɛ ko ale bɛ siran olu de ye wulibali don dɛ kuma in bɛ segin jumɛn ma dɔrɔn nin ye ne ka parti ye nin ye e ka parti ye bɛɛ lajɛlen k'i ta defa o de y'a tiɲɛ saka ne dan b'a la k'a fɔ k'i b'i bolo minɛ ko o de b'i ka seli ɲa o de b'i se ala ma saka i b'i bolo minɛ baasi foyi t'a la bilahi ala ka silamɛya kɔnɔna la baasi t'a la mais ni ne y'a faamuya k'a fɔ n bolo jigilen de cɛ ka ɲi k'a fɔ ko o de bɛ ne diya ayiwa o de fana bɛ ne don ala ka alijinɛ la walima o de bɛ ne ka seli ɲa ne fana bɛ n bolo jigilen to o tuma na ne min ye n bolo jigilen to ne kana bolo minɛna lagosi mun na a y'a ta minɛ bolo minɛna min fana y'a bolo minɛ o fana kana ne lagosi ko mun na ne ye n bolo jigi jɔnniw y'a tiɲɛ sisan minnu b'a kɔnɔna la ko silamɛw ka sɔrɔ u t'a la ka sɔrɔ u t'a la kira ale salatu wasalam a ka hadisa foyi tɛ yen ko min bɛ se ka jira hadisa sɔrɔla k'a fɔ ko kira ko nin yɔrɔ in n'a ka sahabaw ma ko ni maa min y'i bolo jigi ko ka seli ko e de ye alijinɛ kɔnɔden ye o tɛ kira ka hadisa si la kira ka hadisa si tɛ yen min b'a fɔ ko ni maa min y'i bolo minɛ ko ka seli ko e de ye silamɛ ye o tɛ kira ka hadisa si la jango ala ka kuranɛ kɔnɔna la ten mais anw y'o de kɛ an ka baarita yɔrɔ ye jɔnniw ko silamɛw o kɔfɛ dun saka bala wɛrɛ min nana kɔnɔna la dun ko ni maa min ka kurusi sen tigɛ ko i tɛ silamɛ ye
ah dora jumɛn fɔra l'o kan ko fo i k'i boji bila ko n y'o tɛ ti silamɛ mais kɛlɛ t'a la o ni boji ko kɛra silamɛya ye k'a fɔ boji ko de ye silamɛya ye ni maa min y'i ta bila i b'i don alijinɛ kɔnɔna la o la an b'a fɔ karamɔgɔ ye u k'a fɔ musow k'u sen bɔ alijinɛ ko la manil fard manil jabar manil muhi manil kafi manil shafi manil wahid wahidullah alhamdulillah rabbil alamin baden tabe shirfila la jabo amba fo ka wali mando ka barka da ka nyama dalla ni sangaina ina fo korofo damna ya la doniya chugo mi ni tuyanye sana yela keneka no rajaba kalo tlemwa ani wolonvla shuye ani an karamogo sayyid sharif badara ali usman haidara alena na o minyina maya sia ni oye bobo julaso kono na e Belleville karangarani ala sayyid sharif usman madan haidara aleka duera dala ka dilala fa alam ye kira sanayele ala ka ambela jele sanayele ka folini walmando tagadi am flebaga ma maliko nani maliko ka karangarani ala ambe burkina jamana mi kono be ambi bobo ka fo ka wagadu ka fo ka burkina shia bela jele fo kabire moshi ka se samogo ma ka se dafi ma anda serami ma anda masemi ma ka fo ka walimando ka fo akambe jien wati wore wa shukran lakum fi amanillah Sanuni wariye donga serete more donga ka fusani sanuni wariye temine je share boyo isenze temine je haidara yo jama be ko anga